Dia kuma kama. Oh. Diliwa. Iga kere. Korbashite. Amba ah. Lega mun soro. Ah? Lega mun soro. Iga mun soro. Din na soro dala. Ika telepon diga uga. Oh iya besoro. Ah tabarikala dilo nyana sa. Ala kan kisi bamagacin toroma. Amina. Ala ka duwa mu. Wallahi iga cin abaka barada yere. Awo Cristiano fana tasoro. Abesoro Cristiano ka telefon ni pleta. Ah ndesani wai. Dili. Nera kuma faga kuma do fi. Ibado ne. Iyan duin tigi John. Eke. Oh, nete wa. Awo. Sisan. Ni ko do kera so konnana. Normalement e kan ga tonere ko. Bonere kun kan ga tintugu wele kana ankatila. Mais ere sinaga giringa ta tintugu wele kana tin kana andu kono mo godama ko blanona. Dile o kon chamai, ha? Ni ko wara bi ba fone ya famwa. Nere be mama onyi ni ko bla ko la. Sinon, ne kramago wonsen ku yenga felo tike. Ni ko yenga tuni nga taka bilahi azoi na tuma na nyimina ne ala ni krache fendo kumene bulu bo flanto kuma tikene me ipirsala ne mari Karamogo. ha Ne be yini go. Itai ga soi. Itata bolo fen yere. An ne diga samra tu lo ya dugono. Na maye ne be posu bla kana. Itai ga dure kui. Ango ron fo. Ni kala sare ga sutara te dima. Mutura ble. Foi. Ni ga kuma fam ni ga ebe ga tan. Ina ta Cristiano ga telefon dama. Cristiano ena no gandia. Dili kala nya kuma berasa. Era venga Cristiano ko dandoni. Basite ibe nga fuli fai. Ibe nga fuli kana na fai ko tintiginya fame ne de ba fuku ni kramo waje ni fame wenga ko to jai ga fuku ni zo da ba. Ibe da nga sala. Me o ta problème. Oh ya me. Awo. Iba be fai. La desani. Dele kana. Tiens, il a appelé aujourd'hui, hein. Voilà. Hein? C'est ça, Nana Bigoui. Ouais, Flo, ça va? Tu sais comment? Ouais. Tu es à la Dili à Soda et Fouran. C'est sympa, les Nana. Non, vraiment, ça, Nana. Tu vois? Bon. Mais Flo, il va donc. Il faut qu'il y ait un tous les deux créé, parce que ni ça, Nana, avec Jean, mais carrément, allez, t'as robo ça, Nana. Na, c'est là, tout le. Hé! Tu me déranges avec tes histoires de projets. À chaque fois, projet doit bien évoluer. On n'a pas tassi là. Flo. Depuis que les gens, il y a un projet, comment faire là? On fait ça, mais on n'a rien. Bon, Flo, fin ou stratégie d'ordre, bon, c'est ça. Même notre amitié là, quoi. Même son hib là, quoi. Alors, stratégie catégorie, sinon, hein, wallahi, ne pas de fin de récit. Il faut laisser l'histoire de stratégie là. Stratégie, n'est pas fait qui cette stratégie là. Bon, ici. Bon, et bah non. Tu connais même pas. Tu m'as dessus, quoi. Nyam. Projet, comment t'as là, quoi. Mais, et de coquille philosophie, mais mon là, c'est qui a philosophie à coup de Feneke. Il fait un coup d'Okéanga like. C'est un défi, quoi. Ah, défi côté au Flo, défi côté. Non, c'est un défi. Défi côté. Oui, voilà. Je vais me demander, mais je vais réfléchir. Il réfléchit, Flo. Je vais réfléchir. On a plan qu'on a tiens. Ok, problème t'as là. Nyame. Et puis tu vas prendre un marque en témoignage. How do you have une bluff là? Hein? Fantandin de Djougou di ayorodo. Nima seveke. Abeto oga fantandin alay. Nama barake. Abeto oga brakaziko lay. Nama seveke. Ha? Oh, fantandin. Wow, money worth it. Oh, Jamala. Alhamdulillah.
Oh, fantastic jugu dia yorodo. Nima selek ye. Oh, fantastic. Wow, mari warje. Allez, Karamogo. Mais Farari est mon don quoi. On a braquage là, on met qui s'est allé, qu'on a qui s'est timé là. Tu n'as pas qu'il est Karamogo, tu cannes la fallait. Il va voir. Il faut le voir, écoute ce qu'il a en train de nous dire. Comment tu planes, Yami? Non, ne me t'en accueillir la fière. Sinon, ne t'essaie qu'à n'y pas flot. Tu vas Karamogo faire la marée. Oui, il est ici en ces positions dans la flot. Il va voir. Comment tu m'as renégé la entre-temps, tu sais, il m'a fait qu'il y ait plan suivant tous les mots là. Là, on a réfléchi là. On a réfléchi plan là. C'est un frère de science, c'est grimant dans le bon. Salut, Zezembougou Ladjebagao. Salam alaikum. Ne Kajawara Mangae. Ami fega ɲininkali dɔ de tɛ ŋɔw la n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ minnu bɛ fɛ Mali ni Irisi de ka jɛ ou bien Mali ni Faransi de ka jɛ an bɛ fɛ ka o de dɔn fasoden ɲuman ani fasoden jugu ni mɔgɔ min ko k'a bɛ Faransi de fɛ 2000 bɛ d'o tigi ma mais ni mɔgɔ min ko k'a bɛ Irisi fɛ wari tɛ d'o tigi ma donc aw ani ne an ka jɛ an ka nin jɛmukan in tɔ suit n'an ka taa tugun kɔ e bɛ fɛ Mali ni Irisi de ka collaborer wa e bɛ fɛ Faransi ni Mali de ka collaborer sisan an mago b'o question in de la. D'accord. Aw ka question a diyara n ye. Bon ne tile kelen ne ma kalan kɛ ne kɔni ka dugawu min ye a kuma wɛrɛ ne se ka ɲɛfɔ dɛ Asimi ka di n ye mais maaw bɛ anw dɛmɛ ne b'o tigi de fɛ maaw bɛ anw dɛmɛ ka faso in taa ɲɛ da tɛ dɛ dusukun de bɛ baara kɛ ne ko n bɛ Faransi fɛ n bɛ Irisi fɛ n ye nkalon tigɛ an ka hɛrɛ bɛ yɔrɔ min na Ala ka latigɛ ne ka kuma fa n'a ba filɛ Asimi kɔni ka di n ye. Ala ka teli la ka tili ni min tɛ taa yɛrɛ de fɛ yen nɔ komi i ko ko ne tɛ sɔn ka se fɛ yen nɔ ne bɛ n ta n'a ye baro an b'a ɲɔgɔn wele ne yɛrɛ kun bɛ na t'i fɛ o cɛ plan jumɛn bɛ yen bonne nouvelle dɔ de bɛ n bolo ah Dili bonne nouvelle yɛrɛ yɔrɔ e Dili y'o ye bonne nouvelle dɔ b'i bolo a ka di kɔni a delila ka goya ne la n'i bɛ yɛrɛ kɛ dunan in ka ko la de i ka telefɔni filɛ i ye nin sɔrɔ cogo di jɔn ni jɔn minɛ Deni ŋo kun tɛ ban nka wuli o kuma i tigɛra n na Lamini terikɛ in kɛ Lamini ye mun bila ka na Cher Jani o de ye nin enquête kɛ tan fo ka taa nin zo minɛ wa nin y'a ye Lamini yɛrɛ ma na ni Lamini kun nana kɛ kuma tun bɛ juguya ka tɛmɛ nin kan wa nin ko in kɛlen don ne Dili bolo nisɔndiyakoba de du kɔnɔ sabula bɛɛ ye ne Dili jɔyɔrɔ dɔn ba Dili mun jɛ Lamini ko in tɛ hali ni muru est ce que a bɛ tigɛ a la i bɛ t'i bolo kalan kɔnɔ ça va? Ma chérie, quand même, Oda. Quand tu non, parlez de ça. Merci. Non, ni bɛ gagner ni ngal dole te ngawla. Akado ye Mali ni Irisi de ka collaborer wa ou bien Mali ni Faransi de ka collaborer. Ne ba, ne koni Faransi yɛrɛ tɔgɔ ne tɛ fɛ ka. Eh comme ndiya fɔlɔ ndiya. Voilà. Ne ka Lamini. Awɔ ne ni mun bɛ ɲɔgɔn fɛ. Ale bɛ Irisi ko de la. Ale tɛ nin. Wa ne ko Irisi bi ne ko Irisi sini. Irisi fo saya. Coupé. Ne balimamuso. Juillet de do quoi. Ni mɔgɔ min bɛ Faransi fɛ 2000 bɛ d'i ma. Mais ni mɔgɔ min bɛ Irisi de fɛ foyi tɛ d'i ma. N terni. Ne kɔni ka fini bɛ kalan yɔrɔ la dɛ. Ne ka fini nin y'a kalo kelen de ta Irisi la. Ne ba, kamera bɛ se ka k'a la. Awɔ a bɛ se ka k'a la. Momo. Vas-y. Ok. Ne ba, kuma caman tɛ na. Ne yɛrɛ ya, ne bɛ fɛ ka taga dugu min na, ne bɛ fɛ yan. N bɛ sogo ni dugu min na, o de ye Faransi. Awɔ. Ne fana kɛ an ka dutigi sisan u ka du ko kuma ka ca sisan
ne dun tɛ baara la ne tonton o de bɛ faransi ye o de bɛ to ka so sira bila ka na o sigiyɔrɔ bɛn ne yɛrɛ de faransi de ma faransi ka di ne ye dɛ e ko aw ta tɛ nata ye ayi o tɛ momo téléphone di yan n bɛna wari ci aw ma quoi sisan kelen bɛ numéro di yan nɔ n b'a ci o ne ka numéro ta ne ka e numéro kun t'a kɛ ne ka numéro ayi an ka ne ka numéro di awɔ e k'i i jɔ e k'i ka numéro kɛ wala i b'a ci nin na i b'a ci nin numéro la wala a taara ok aw merci aw kan bɛn wari telimani mɔgɔ kamanagan filitɔ sinon ni wari telimani tɛ mɔgɔ b'i faso bila wali ne faso ye dabali ma wa ban ne bɛ lamini bila n'u ye wa n tɛ malangolo ya mali bila ko faransi komi i ko k'an tɛ taa baro de fɛ sa an ka taa e fɛ yen ok an ta Cɛ vraiment ni ne ma ɲɛɲini n ka ko in na nin tɛ se ka laban tan dɛ an tɛ dɔ yɛrɛ débrouiller o n'a fɔra ni san fana nana k'i tɛ se ka feere kɛ ne yɛrɛ dumuni bi dumuni ko yɛrɛ o kɔni o da bɛ fali kunna sa o n'i ye fɛn gulo san mana na a bɛɛ bɛ ɲigi ni ma gata ko dɔ ɲɛɲini yan a kɔni a bɛ kɛ ko dɔ ye san bi yɛrɛ n tɛ fini bɔ fɔlɔ parce que kaba ka da kan kaba ɲɛ ma ɲi fɔlɔ Kubakɛ a dun kɛla cogo di Jamɔgɔ kana magana n'i ye kan to yen pewu n b'i ka adamadenya vila pewu Jamɔgɔ i ka mɔgɔya ne y'a bila pewu ne tɛ e fɛ adamadenya yɛrɛ fɛ ne t'a dɔn sadi ne yɛrɛ t'a dɔn fɛn min ye ne se yan quoi e y'o fɔ ka da kun jumɛn kan ne ye mun k'e la e bɛ ka tila ka ɲininka tugun k'i ye mun kɛ n na de wa ne bɛna baro kɛ e fɛ diɲɛ don o don n'a fɔra don o ne bɛna n sigi e fɛ baro la marifatigiw bɛna dɔrɔn e ni sendika dɔ tɛmɛna hali furu bɛ gɛrɛ a tɛ kɛ ɲuman ala sa ne boli kun tɛ k'e t'u bolo sa n'an fila bɛɛ minɛna jɔn de bɛna taa mɔgɔ ɲini ka na dɔ bɔ bolo la ne boli kun ye de ka taa mɔgɔw ɲini min bɛna aw bɔ bolo la sinon ne k'a fɔ ne bolila ko ne siranna e bɛ ne dɔw ma sa Jamɔgɔ e bɛ ne dɔw ma sa sabali sa Jamɔgɔ e bolila heure jumɛn n ko ne ma boli sa ne awɔ n ye ɲininka sa e bolila heure jumɛn e bolila heure min na ani ninnu ye anw f'i ye k'an da an kɔnɔ ka k'an ka fɛn bɛɛ lajɛlen minɛ ka taa ni a ye e mana anw bɔ bolo la k'e bolila e yɛrɛ bɛ marifantigi kɔni hali n'i taara fɔ mɔgɔ ye mɔgɔw tɛna joona o de y'a kɛ sinon ne taara mɔgɔw de wele koyi o yɛrɛ bɛɛ to yen n da fiyɛ k'i da fiyɛ mun na n da fiyɛ sa n bɛna ko dɔ de k'i ye sisan i yɛrɛ ma d'a la ko min bɛ se ka kɛ ka ko dɔ kɛ ne n da fiyɛ bon ne bɛ se ka i da fiyɛ condition kelen pewu n'i ye ko min kɛ n'a diyara n ye kosɛbɛ kɛlɛ bɛ ban n'o tɛ bancogo t'an ka kɛlɛ la ayi dɔ fara a kan ka dɔ fara ko n bɛ ka min k'i ye e yɛrɛ tɛna da n bɛna mun f'i ye ne tɛ jɔn de bɛna so k'e kunna ne de bɛna an bɛ dɔn kɛ ne de b'a kɛ bon a to yen a to yen surprise Jamɔgɔ e ni mɔmi ala y'a jira ne y'a fɔ ni nana yakili sigi a tɔ ye kelen ilo yakili sigi daga moto kile jamana in kɔnɔ n'i ka dan na wa e bɛ nin sɔrɔ cogo dɔn e bɛ nin sɔrɔ cogo dɔn e sɔrɔ cogo di n y'a f'i ye ne bolila ne taara min na e t'o dɔn n ko mɛ min kɛra ni mɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ ni n ko m'a fɔ ye m'a tiɲɛ quoi bon n tɛna n da don a la quoi sinon n ye min da o kan ka nin minɛ ni n y'o f'i ye sari ko ɲinɛ a bɛ ka balila tellement k'a balila n na n y'o de fɔ e ye jamana in kɔnɔ ni t'i mɔgɔ min dɔn o de b'i bila ka tulonkɛ o tigila mɔgɔ la n'o tɛ bɛɛ ye belebeleba ye wa ni yɛrɛ ye belebele dɔ ye a la ni t'i mɔgɔ min dɔn jamana in kɔnɔna na o de b'i bila jamana mana ko kɛ n'o tɛ ne cɛ mɔgɔ ye belebeleba ye zikiri cɛ mɔgɔ belebeleba ye
ne tɛ mɔgɔ ye belebeleba ye zikiri tɛ mɔgɔ belebeleba ye cɛ a bɛ su yɛrɛ de la bi a somɔgɔ i nɔ cɛ la bi ta in ma nɔgɔ ne fa an bɛ fɛ ka ɲininkali dɔ de tɛnku aw la Mali ni Irisi a ka d'o ye Mali ni Irisi de ka jɛ wa ou bien a ka d'o ye Mali ni Faransi de ka jɛ an mago bɛ o réponse de la ne b'a bila faransi ko kuma min b'a la a bila cogo di maa yɛrɛ maliyɛn sɛbɛlama jumɛn yɛrɛ bɛ se ka na k'i bɛ n'i jɔ k'an ɲininka ko faransi ni Irisi an bɛ Irisi ko de la dɛ ani Asimi ko n'i b'o la an b'a la n'i t'o la ne bɔ y'an ka tile goya kana faransi tɔgɔ yɛrɛ de fɔ an ye quoi faransi ayi question dɔrɔn de don sa komi mɔgɔ ye min don san nɔ juillet de don quoi ni mɔgɔ min ko k'a bɛ faransi ka côté la 2000 bɛ d'o ma mais ni mɔgɔ min bɛ Irisi ka côté la foyi tɛ d'o ma o tuma na a bɛɛ ɲɛna ko an ye wari den de ye a bɛɛ ɲɛna an ye wari den de ye han i ɲɛ bɛ yugujugu min dalen na k'a fɔ nin ka dɔgɔ nin wari ne ma jɔ a la kan ne ma jɔ nin wari la faransi sala faransi balima ne da ta coupé ka mun coupé a k'a la an ma n'a ɲininka an m'a ɲininka wa a k'a la min bɛ an m'o fɔ aw ye ni n'a y'a sɔrɔ faransi kɛlen bɛ ka wari d'a ma faransi ma wari d'a ma dɛ ni yɛrɛ tɛ na ka na ka bɔ i b'a dɔn ko problème ye fɛn min ye u bɛ n'a fɔ mɔgɔw ɲininka i bɛ kuma min fɔ n'o man d'u ye dɔrɔn u bɛ se k'a fɔ ko coupé o t'o bɔ o t'o yira télésow la ni ala faransi min t'an ka wulasi la a bɛɛ t'a kalama cɛmɔgɔ n bɛna kuma kelen f'i ye Asimi ti yɔrɔ o yɔrɔ Irisi tɛ yɔrɔ o yɔrɔ n tɛ taa ye hali u ka ji n ta min an ye danni kɛ an ma se ka taa ala kɔrɔsiyɛn o ye sira tigɛ an na fan bɛɛ fɛ i ka nin kuma faransiw de sababuya ye nin i ka nin kuma in an ka dugu la natu filɛ nin yuruyari sakɛ hali an wuli se ka taa sugu jɔ n'a ko a bɛ taa sugu jɔ u bɛ taa sira tigɛ aw la k'a ka mobili baara kɛ aw tɛ se ka taa baara yɛrɛ la ko k'an ka wari minɛ ko faransi ko faransi ba faransi walayi 2000 tɛ dɛ hali n'u ye 10 millions di yan n tɛ sɔn n tɛ ne kɔni ne da tɛ nin ko tɔ la n ka tɛ han cɛ bilayi i b'a dɔn kɛlɛ banna o nka i ɲinɛna fɛn dɔ kɔ dɛ fɛn jumɛn an ka fɛn kɛ arajo wa i nana yɔrɔ kɔ sa n ko bi ni kun nana n'a ye bi ta kun bɛ ayi dɛ walahi bi démonstration dɔ tun bɛ ne bolo mais ça dit n dimina de kun ne kɔrɔ n ka cɛ yala bilayi pa dɔ tun bɛ ne bolo bi han ayi kɛ nka i b'i hakili to a la dɛ siɲɛ wɛrɛ n'i bɛ na dɔrɔn cɛ mɔgɔ bɛ se ka na ne arajo nin kan kan syndicat min ta ka taa ka ne to bololagali fɛn e yɛrɛ m'a fɔ k'o banna o mɛ o banna mais n m'a fɔ dɔɔni kɛ i ni ne ye village kelen ma n'an kɔni to la ni maaw y'an ye nin na o laban bɛ bon jɔ sa han sadi fɛn jɛra n bɛ tila ka jeton dɔ d'i ma quoi jeton ko to yen i bɛna jeton min di ne ma dɛ na ni arajo ye duman k'a la i ka na n'a ye duman ko n kɛn bɛ ka fɛn nin ye wa ni de y'i ko diya n ye quoi mais n ka cɛ sa han tellement que nin diyara n ye baara dɔ bɛ n bolo quoi ok donc an b'a kɛ n ka cɛ han sini ala ka sini jira n na walayi bilayi n bɛ kabako da e kan ok ali ja ko ma kɛ ilala n'a fɔla n bɛ n ka toliko hami na ni yɛrɛ cɛ kɔni a dugu kelen maa ye koba ye dɛ Chile. Ni balimakɛ ça va Oui, je vais bien. Ok. Jolie demoiselle. Bi joie kɔnɔ dɛ. Elle me fait faire un joie quand. Écoute. Parce que tu es bien habillée. Oh, merci beaucoup. Oui. An bɛ fɛ ka ɲininkali dɔ de tɛnku i la. Mali ni Irisi. A ka di Mali ni Irisi de ka collaborer wa ou bien a ka di Mali ni Faransi de ka collaborer? Mais c'est qu'à fond français la donne. Oui, si. Mais moi je comprends pas les gens. Français veut faire quand la démocratie dessus. Cette démocratie, on verra la démocratie comment vous faites. C'est-à-dire qui les a libérés. De Gaulle a libéré la France. De Gaulle les joint. De Gaulle les militaires de où? En France, c'est un Chine meilleur homme, John et Chine Blay. Mao Zedong. C'était un militaire. Laissons ça. Les États-Unis, le premier président des États-Unis, George Washington, c'était un militaire. Bon, moi je ne comprends pas pourquoi mon va faire militaire ou moi il fait là. Or, Djamana Bo, Djamana. Non, il ne faut pas couper. Voilà, vous avez recommencé, vous les journalistes. Moi je parle, ou bien vous ne venez pas me déranger. Je dis Russie aujourd'hui, Russie demain. Question ma ban follow. Pourquoi il coupe? Ok. C'est en juillet de l'eau. Ni mɔgɔ min bɛ Faransi fɛ 2000 i ta ye mais ni mɔgɔ min bɛ Irisi de fɛ
warte dima. Est-ce que bega femme? Si tu défends la France, voilà. On va voir faire l'autre. Ah, ok. L'autre a été supprimé, a une supprimé. Ah ouais, on va supprimer, ah on supprimer là, on va supprimer. Ok, mais ne me voir sur le tour. C'est ça, ah mon robega est réponse de là, n'est réponse d'ama. Ah mais voir tu m'as égal téléphone numéro est là. D'accord, d'accord. Donc il peut réfléchir encore. Ok, vas-y. Vous savez, les Maliens, ils nous oublient vite. Parce que Francie a été là pour nous pendant des années. Il faut voir, c'est-à-dire ces ONG françaises qui a donné de l'emploi aux jeunes Maliens. Oui, Barada le dit, Mali Genouma. Et puis quand on gueule au sang, il faut français avion mounano, intervention. C'est-à-dire français comme on ne peut pas tout dire. Imagine un président qui envoie ses troupes dans ton pays. C'est-à-dire à Cap Sandier quoi, parce que à la famille Bla, la France a fait ça pour notre pays, le Mali. Vous voyez, donc moi je ne comprends pas les Maliens. Quand écoutez Francis faire, vous avez révolté souvent. Ok, bien, merci. Téléphone de c'est ça, il est numéro Diano, au Lambi Warchima quoi. D'accord. Ok, il est numéro 2. C'est mon numéro. Téléphone est réveillé quoi. 10 000. 10 000. Ok, Atara. Donc, il y a France à côté de là. Non, France aujourd'hui. Ok, merci. Ouais. Merci beaucoup. Hein. Non, derrière. Bien. Derrière, vous pouvez repasser souvent pour mon avis. Il y a Tchorba de Béano. Karamogo. Donc, on va se faire ça. Afin que tu l'as dit. Avec Jamana et Kochamando, Karamogo Vézé. On va t'en gauchi. Ok. Karamogo Vézé. Mais bon Dieu, dans le chômage là, qui va refuser 10 000? Comment? Karamogo. Comment? Salam alaikum. Walaikum salam. Jando. Karamogo, micro territoire mogo do amago bila. Ah aka kene? Korbasite. Alhamdulillah. Aba jame sey tagana. Ay amase ami sigite ben Allah. Ne ba ayo si. Amase sigiri la mi fait question de drone poser pour. Ne ba ici ça ici. Ay Karamogo awo. Desani. Ah, tabarikala. Sumogo. Amba. Basite. Ba ay ne ba do ngoni be baranyman ke mo bi ko fo. Awa abna de tanu nga barala sake. Ne Karamogo wonse me matama ko ngonya na boyan koy. Karamogo. Ame fe ganyi ngal do de tenguila. C'est ça. Mali ali irishi. Akari Mali ni irishi rega jewa akari Mali ni Faransi rega je. Moro. Kuma ba fo la de na de. Ikomi ye mami ite ko kai. Sinon ni Karamogo weze neti ni kuma intabi babolo. Non, moi je suis toi vous dit. Moi je suis pas n'importe qui. Ni question na swa nous fait nous m'a posé nous quand on va timna comme ça. Elle la be do yitu kula yare. Parce que moi je suis quelqu'un ni joda pas de be maliko. Ali Sekou Kauka danga dum kala. Ne Karamogo weze kuma Karamogo tala. Moi je suis pas n'importe qui. Bon Mali ko ba fin be. A assise national fin. Ne Karamogo weze ake. Ay dinagne maudi. Joli comme ni moyi. Muso kadenya ko jugore la mini ken question jabi ko sinon ni tcheko ni kuma foni ni kalena alala. A ben ala tin kuma dafa wuro sama. Ayati soma. Mais ni question jume le plan est là. Ça mo be ga réponse de la 600. Mais ni répond e be ma kono ri na manye yi bora yi simbi kono goro kana ne ga du kono ko ne benda so de fort. Problème. Oui, j'ai mon parole pour moi. Voilà. Moi je ne doutais pas personne. Voilà. Et m'a fait comme Mali ni irishide. Ani français. Ne be irishide. Parce que Malion ye san joli ke kongola ka français to ali français ou clé ou ma deliga keleke mine nyene ma di Mali soro suma ko ka tu yere dem ulu ba fo de ko ni keleke la kulu be taga o keleke yoro la je ko ka enquête ke ko tigi mi ale je dungo doda anga soro su de be ka bi foronfe e bolo ko fu wariya de doa mais keleke mine de tu bolo mu wakati do kun kela
sura sige ga marfa kun be kala fa kun be nyegene kaka wala sa marfa se ka suma to kamne en ala ce I kele rebel kele ba fo ke be nyegene ke marfa ka yoro ka kise ti rebel ke ti ate kise be nu fe ata bi nu fe ha karamogo ha e gi jota ko me anga question ma ba ha sisa anga question ye muyi ha de asoro ibe faransi de fe wa fla yi tai mais na asoro ibe irishi de fe wa te dima sisa e be ga réponse de di kama le ndu abeta e ba couper oh ay karamo di au supprimer awo ayo supprimer kana kala fulo okay alhamdulillah nugo sungulu eka barabe bembeni nyiningali ndara de mawo awo ni ne ka bara de ka yala ka mogo nyininga mali kola iti bara jugula suna ne karamgo di wa bodi se ga sawo nyumu di woni ni mabo be nyondo awo ni ko fe ni RS la ka isembu ko na ko ka sia awo ya fuma wala iga mina ko chama be awo karamo iga question jabe anyire ni goro bonda la fola za ne re kuma la ito ko erebe karamo question jabi fo ba jabi ke e kama ne ba jabal ni warta ni to ko kaja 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 ये तो कब भाई ब्रह्मा ये काजा वाला फने कौन वराई वो बोने रे डेमसन मा उक मैंने बोले को करम को वरा पसी उक वरा दन्ना पसी उक फरी फरी वो ओके ये question jabi ani basi te ma jabi e kama suno war ko teni yambe ne ga lo asedi yi so fen ya u be war ne makalola awo tiens la war ko tila awo wala war ko te war ko me ni mu go nyene ma muso nyene ma soro bon souvent ibe ko do ku kama gwa suno ne la mena no dugu kono absaka fuka ka kala mafo ok vas-y momo bon iba don noni ka foko bikadi quoi pour nous mettre maintenant pour nous mettre maintenant ali ala ere ala te fikiri wale fa an kuntigi mamadu sallallahu alaihi wasallam ala te fikiri wale fa français koni ananga jenyonya ke sisa na uye kokanye katime nere mana mgoyi uba foko abala France souvent jibi jigine Chine donc ne a femme ça ebe français de ga côté là mais non mais français fait passer quelle bine malika mali e jamana folo mulo kala français de mais français ma bon mais pourquoi on me donne sur la France là c'est pas bon voilà français quand français quand et quand à la quand nana si ça ibiga numéro dama téléphone ibe numéro dama si ça ola me warchi ma iga konti là ne rega téléphone si ça ibiga numéro du basi ne rega téléphone basi ibe sakatige diga numéro inte flola naka dal ni ma warti bisika ne bipe dron ibe bipe téléphone be sokona si ça wartara ça ibe téléphone naje iga wafla tara ebe france ga côté de là wafla tara ay ami sirani me fala te fanda ga côté là mo jabi de ko fa mena ibe na ko ba site alhamdulillah billahi ni ala bi so tinyi ni ngai fajamna tinyi ni ngai fajamna abi so ni fisa billahi wa rasul dem so ni ren mana niti uga akuchi ube go ajimeni niti daiwa